A k'o kɛlen, kɔrɔkɛ ani jinɛkɛ bɛ kuma la. Jinɛkɛ ko: n ye nin d'i ma, n tɛ fa don i dɔgɔnin na tuguni, n tɛ kojugu k'a la tuguni, nka n b'a ka baara kɛ ni tiɲɛ, n b'a segin fantanya la, nka foyi tɛ k'a ni la. A banna i la cogo min na, ni Ala ye hɛrɛ d'e ma, i dɔgɔnin bɛna tugu i nɔfɛ. A ko a jinɛkɛ ma: n kɔnɔ. A taara so kɔnɔ ka taa kolonkisɛ in ni sanu ta ka na di jinɛkɛ ma. N'i bɛna ne dɔgɔnin ka baara tiɲɛ k'o hɛrɛ di ne ma, ne yafara i ka nafolo kɔrɔ. Balima ɲuman fili kɔrɔ koyi, e sinji ɲuman fili kɔrɔ. Anw ka bi badenya ka go cogo min, n'i ko dɔ ma i kɔrɔkɛ di yan, n b'i kɛ nafolotigi ye, walahi a b'a d'i ma, hali a tɛ bɔ a nɔ la. O maaw ka ca bi. Kɔrɔkɛ ɲuman, a nana jinɛkɛ ka nafolo d'a ma misiri la. A ko: n dɔgɔnin ka baara to yen, kana kɛ fantan ye, kana fa don a la, kana foyi kɛ ne dɔgɔnin na. Ne dɔgɔnin de ka di ne ba ye. Ni ne ye n ba nisɔndiyalen ye, ne bɛ nisɔndiya. Ni ko ye ne dɔgɔnin sɔrɔ bi, ne ba bɛ kasi, ne ba ɲɛji man di n ye, ne tɛ dan a fɛ abada. Jinɛkɛ dabali banna. Jinɛkɛ ko: mɔgɔ min t'i fɛ, a b'i la malo, a bɛ diɲɛ ko bɛɛ k'i la, i t'i ta sara la, e hakili la ko ni ne ye nin fɔ a ye k'a ti sɔn wa? Kɔrɔkɛ ko: n dɔgɔnin bɛ se k'a kɛ ne la, nka ne t'a kɛ n dɔgɔnin na abada. Ne fa m'o fɔ n ye yann'a ka sa. Ne fa y'a kalifa n na, ne ye kalifa in minɛ n fa ɲɛnama, ne tɛ n fa su janfa. E balimaw, ja balima ɲumanw bɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ. Jimbo tun ye hɔrɔn ye. O kɛra waati min na, jinɛkɛ dabali banna. O tile sabanan, dɔgɔnin bɔra k'i jɔ kɛnɛma, a ye kɔrɔkɛ ye, a dimina. A teri dɔw nana, u ko: e, a ko anw y'a mɛn ko nin ye kɔrɔkɛ. A ko: nin ye fatɔ de ye, nin tɛ ne kɔrɔkɛ ye dɛ. Nin lagasa sugu bɛ se ka kɛ ne kɔrɔkɛ ye cogo di? Dɔgɔnin denkɛnin ko: ayi dɛ, anw fa ka fatɔkɛ de don koyi, ba ka fatɔkɛ don. U fa kɔrɔkɛ ko ba ka fatɔkɛ. Kɔrɔkɛ ko: Alahu akubaru. Dɔgɔnin bɛ maloya kɔrɔkɛ k'a yira maaw la k'a balima don, ko ka d'a kan o nɔgɔlen don, sara t'a la. Kɔrɔkɛ kunsigi ɲagasalen bɛ, fini ɲuman t'a kan na, a ye cogo cɛ man ɲi abada. A bɛ tile foro kɔnɔ, n'a nana a bɛ tile ka taa foro kɔnɔ tuguni kabi fajiri. Ale bɛ ka muso dɔ in n'a denw dɛmɛ, a bɛ tobili kɛ ka d'a ba ma. Sɔgɔmada fɛ, a bɛ n'a dɔgɔnin fo. N'a nana dɔgɔnin fo yɔrɔ, dɔgɔnin ti wuli, da bɛ yɛlɛ kuma dɔw la fo kɔrɔkɛ ka forola taa waati bɛ tɛmɛ. Kɔrɔkɛ b'i sigi da la, ni da yɛlɛnna, a bɛ n'i sara a ba la ko: ma, i ni sɔgɔma. Musokɔrɔba tɛ kuma a fɛ. Kuma dɔ la, n'i y'a ye musokɔrɔba fɔ, a b'a fɔ: he, i ɲɛ b'a la dɛ, e yɛrɛ de ko man di ne ye tuguni, i ye hasidi de ye, i dɔgɔnin Surakata ɲɔgɔnya b'i la. E hakili la k'i bɛ ka min kɛ Surakata la, ne t'o dɔn wa? I bɛ malo Surakata ye. E a ko: ma, ni n ye fɛn kɛ Surakata la, Ala k'a segin ma. Ma, ne sɔnn'o ma koyi. N ye ko o ko kɛ Surakata la, ne ba, Ala k'a segin ma. Ala a bɛna se dɔgɔnin ma, hali dɔgɔnin tɛ fɛ ka kuma. Dɔgɔnin k'a ma ko: Surakata, n bɛ tiɲɛ f'i ye bi, tiɲɛ la, i ko man di n ye, i nɔgɔlen don, sara foyi t'i la. N'i sera k'i mabɔ n na, a bɛ diya n ye. Ne terikɛw mana e yira ne la, a bɛ n n'Ala cɛ ko ne e Ala. Fo dɔgɔnin b'a kun firifiri, a ko: a bɛ n ni Ala cɛ, n'i yirala n na ko n kɔrɔkɛ, fo n jigi bɛ tigɛ. I mabɔ n na pewu. Ni ɲɛ bɛ maaw la n kɔrɔ dɔrɔn, bɔ n ka yɔrɔ la, kana tɔgɔ tiɲɛ. Han, ne ye mɔgɔ bonyanen de ye, bɛɛ ka bonya bɛ ne kan. E mari masa, Surakata filila a yɛrɛ ma. E balima jugu fili kɔrɔ koyi, sinji jugu filɛ dɛ. Surakata ɲɔgɔn ka ca bi koyi. An bɛ ka nin baro in kɛ aw ye bi réseaux sociaux kan, aw minnu bɛ ka ne Malimu lamɛn. Ne yɛrɛ y'i sigi k'i miiri dɔɔnin sisan, i b'a dɔn i yɛrɛ balima dɔ la. Ala ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ d'a ma, nka bɛɛ bɛ ka sɛgɛn a sigilen ɲɛna. Maa tɛ a mago tɛ maa si ka sɛgɛn na. Nafolo in, an y'a ɲini ka ko a la diɲɛ kɔnɔ. N'an bɛ taa, an b'a dalen to dugukolo in kan ka taa an da dugukolo jukɔrɔ. Hadamaden ka miiri, e Surakata ma miiri. Jimbo ko n y'a di Ala ma, Ala ka ɲi koyi. O don tile ma ni Jimbo n'a ko dɔgɔnin muso ma ko n buramuso, o bɛ surun ci, o k'i buran tɛ ne ye dɛ, kana buranya ko kuma fɔ ne ye. Mɔgɔlankolon de ye e, e ye hasidi de ye, e tɛ ne cɛ ta ɲɛlen fɛ wa. Mɔgɔ o mɔgɔ tɛ ne cɛ fɛ, ne t'i fɛ. Maa si tɛ kɔrɔkɛ bonya. Muso dɔ in n'a denw b'a bonya, a yɛrɛ ba tɛ fɛ k'a di, dɔgɔnin tɛ fɛ k'a ye. Dɔgɔnin y'i du tila bɛɛ ɲɛna, maa si ma se ka kuma, bɛɛ siranna. Surakata ye faama ye koyi. E nafolo bɛ cɛ in kɔ. Ni Surakata ko min, o de bɛ kɛ. O don Kɔrɔkɛ taara misiri la, a bɛ seli la. Kɔrɔkɛ ka fatiya kɔnɔ, a ko Ala, ne bɛ Ala deli, hɛrɛ kɛ ne ni silamɛ bɛɛ ye. Ne Ala, e Ala, hakili ɲuman di ne dɔgɔnin ma, i ka si di ne ba ma. Ne ba sɛgɛnna n'a ye si di ne ma, i ka si di ne ba ma, ne ba ka mɛn ɲɛkɔrɔ. Ala, n y'a ɲini i fɛ, i kana ne ba faga fo a ka ne denw y'a ɲɛ la. N y'o ɲini i fɛ Ala. Ala, hɛrɛ dɔ kɛ n ye, n bɛ se ka muso furu cogo min walasa ne ba ka mɔdenw ye. O y'a sɔrɔ ba ni mɔden tɔw bɛ tulonkɛ la. Jeliw bɛ tile k'a fɔ musokɔrɔba ye k'a ka wolo dabɔra Surakata wololi kama, a furula Surakata de kama, ko ka bɔ o wolola wolo danna ye, ko ka d'a kan o de ye hɔrɔnmaden ye. Kɔrɔkɛ min sɛgɛnna, u y'o ba bɔ k'o bila k'o kɛ maalankolon ye. Jaa ni wari t'i kun bi duba kɔnɔ, i ye maalankolon ye koyi. Minnu man k'i dɔgɔya, o b'i dɔgɔya. Min man ka f'i ye, a bɛ f'i ye. Minnu kan ka siran ɲɛ, o tɛ siran ɲɛ. Kuma min kan ka k'i kɔ kuma ye, o bɛ f'i sigilen ɲɛna para. Jaa fantanya man ɲi. An y'a kɔlɔsi diɲɛ laban in na, wari ye maanin dɔw kɛ maaba ye, fantanya ye maaba dɔw kɛ maanin ye, maaw tigɛr'u la. Jaa fantanya man ɲi. O don tile ma, Surakata a nan'i sigi don dɔ, a wulila, a dalen nana kibaru, a ɲɛ b'a kɔrɔkɛ la. A y'a kɔrɔkɛ bugɔ yɔrɔ min na, a yɛlɛmana ka kɛ wulu de ye. Ale yɛrɛ de yɛlɛmana ka kɛ wulu ye. A ye kɔrɔkɛ bugɔ, a yɛlɛmana ka kɛ wulu, a ja tigɛra. Sɔgɔma, a bolila ka taa se alimami dɔw ma. A ko ne sugora cɛ dɔ la, n jugu belebele de don. N ye cɛ in bugɔ, kabi n y'a ci dɔrɔn, ne yɛrɛ de yɛlɛmana ka kɛ wulu ye. O karamɔgɔkɛ k'a ma k'i ɲɛ bɛ cɛ min na k'i jugu don dɛ, n'i juguya b'i yɛrɛ kɔnɔ, i juguya t'a kɔnɔ dɛ. Ko n'i ma fara cɛ in na, ko Ala b'i halaki. Surakata ko nin ye manamanakan de ye. I b'a sɔrɔ a bɛ ne kɔrɔkɛ dɔn koyi. Wa mɔgɔ min t'a mɛn dɛ, i b'a sɔrɔ ne kɔrɔkɛ bɛ na ne baara ni karamɔgɔkɛ ye baara yan. Jaa tulo kunna di tɛ, tulo kunna ko tɛ waaju. Ni tatiɲɛ bɛ adamaden kɔ, a tɛ waaju, a b'i bila fa de la, a b'i bila kawa ni yaada de la. Furawunaw tɛmɛna, olu taara ka diɲɛ to. Masa Solomanaw tɛmɛna, diɲɛ mara masa, olu taara ka diɲɛ to. E buna adamaden n'i sen fila, i dayɔrɔnin bɛɛ filɛ sibiri ɲɛ kelen. Sabali dɔɔni. E Surakata ma sabali koyi. O don tile ma, kɔrɔkɛ donna misiri kɔnɔ, a bɛ duwawu la, a bɛ kasi. Jinɛkɛ nana kɔlɔsi dɔ d'a ma. Surakata ko mun kɛra? Cɛkɔrɔba k'a ma ko nin kɔlɔsi in minɛ. A ye kɔlɔsi minɛ, a ko n'i ye nin kɔlɔsi in minɛ, a fɔ yajulu jalali wali ikirami. N'i y'o fɔ, sanu jɔlɔkɔ de bɛ poyi ka bɔ dugukolo jukɔrɔ. I b'a sama hakɛ min ka di i b'o tigɛ, a tɔ bɛ jigin. A k'i ka limaniya kama n ye nin d'i ma, n m'a d'i ma tasirali kama, n tɛ foyi k'i somɔgɔ si la. I ka fantanya banna bi. Ne jinɛ Tabaranusu, n y'i kɛ fɛn ye bi i ka silamɛya n'i ka limaniya kama. I bɛ ka sanu min sama, ne ka sanu don, n y'a d'i ma. Sanu foro de bɛ ne bolo. N ye kɔlɔsi min d'i ma, n'i ye yajulu jalali wele, sanu bɛ poyi ka bɔ dugu jukɔrɔ. I b'a sama, i b'a tigɛ, a feere, misiri jɔ, hinɛ fantanw na. Kɔrɔkɛ ko Alahu akubaru. A ko nka i ye sanu in di yan, ko i tɛna se n ka maa ma. A ko walahi, n tɛ maga i ka maa si la. N y'a d'i ma i yɛrɛ ka dugawu kɛ n ye. Ka d'a kan aw adamadenw bɛ Ala deli, an jinɛw bɛ Ala deli. Aw adamadenw bɛ taa hiji Maka, an jinɛw bɛ taa hiji Maka. Ne ye san 1000 kɛ n bɛ taa ɲɛ da alikaba. Ne ye jinɛ Tabaranusu de ye, ne ye silamɛ de ye. Maaw bɛ na ne sɔrɔ misiri la, maa si t'a dɔn ko ne ye jinɛ ye. Nka n ye n yɛrɛ yira e kelen pe de la bi Jimbo. Wa kan'a fɔ maa ye ko ne ye jinɛ ye. Nafolo min y'a d'i ma, i halala don, sitanɛ nafolo de. Kɔrɔkɛ ɲuman wulila, a y'i sigi a ka so kɔnɔ, a ko yajulu jalali wali ikirami. Sanu poyira ka bɔ dugukolo jukɔrɔ, a jɔlɔkɔlama. Kɔrɔkɛ nin ye sanu sama, a sera hakɛ dɔ la, a y'a tigɛ k'o kɛ ka bɔrɔ fa, a ja tigɛra. Sanu sannaw bɛ yen o don. A y'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ, a bɛ bɔ waati min na, dɔgɔnin y'a kunbɛn. A ko i subagakɛ kɔrɔ, mɔgɔ jugu, i sugorila kunu, i b'a fɛ ka ne faga. Walayi, ne b'i faga. An fa, a kun kan k'e faga yanni a ka sa de. A taara sugo in ɲɛfɔ a ba ye. Banbarama wulila ka na, a ko kɔrɔkɛ ma, a ko Jimbo, walahi ne tun bɛ Ala deli hali e ka sa i fitinin. E, a ko n ma, n ye mun kɛ? A k'i juguman tɛ subagakɔrɔ bilalen, i mi t'i yira ne den na kunu k'o yɛlɛma k'o kɛ wulu ye wa? N'i ye ne den faga, Ala b'i faga. Walahi n tɛ yafa i ma, hali i kana na an fo tuguni. Ah Allah, jaa ni den ka di muso ye kojugu, hali a mana nkalon tigɛ ka da maa min na, den kanu kama, i b'i da den ka nkalon na ka sɔrɔ nkalon don. Kanu ye hadamaden ɲɛ f'i ye dɛ. I bɛ kɛ maa fɛ ani tiɲɛ tɛ kelen ye. N'i ye maa ka kumakan ni a kanu fara ɲɔgɔn kan, i bɛ fili dɛ. Maa dɔ bɛ, a ka di, a tɛ tiɲɛ fɔ. N'a ni kuma nana, a sɛgɛsɛgɛ i ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na. Karisa ka di n ye, o ye tiɲɛ ye, nka a ka kuma bɛɛ ye tiɲɛ ye, walahi o ye nkalon ye. A bɛ nkalon caman tigɛ diyaɲɛ kama, e bɛ da la diyaɲɛ kama, i bɛ malo yɔrɔ caman na. Surakata a y'a kɔrɔkɛ lakari, a ko i ko man di n ye bi, i ko man di n ye sini. Subagakɔrɔ bilalen, i hakili la k'i bɛ se ka nin ɲɛɲini wa? Dɔgɔnin kɛlen bɛ ka furadaga caman de sigi, a b'i ko ka to ka n'i yira kɔrɔkɛ la k'o de b'ale juguya la. Kɔrɔkɛ b'a ka foro kɔnɔ, a tɛ maa juguya la. Nka kabi kɔrɔkɛ ye sanu in sɔrɔ, sanusannaw tun bɛ yen. A taara se sanusanna in ma ka sanu in bɔ k'a yir'u la, olu yɛrɛ ja tigɛra. U ko k'i ye nin sanu bɔ min? A ko Ala. Nka bɛɛ bɛ kɔrɔkɛ dɔn k'a fɔ manamana mɔgɔ tɛ. O yɔrɔ la, sanu min nana, u ko nin wari bɛɛ tɛ se ka d'i ma ɲɔgɔn fɛ, a ka ca kojugu. Olu ye wari dɔ d'a ma sanu in na. Kɔrɔkɛ ni wari nana yɔrɔ min na, a taara malo bɔrɔ ni ɲɔ bɔrɔ ta ka na kɛ ka sokɔnɔna fa. A ye dugu kamalen wele ka biriki gosi yɔrɔnin kelen ka tɔliw san. Masɔnw kɛra ka fan bɛɛ fa. A ye so dɔ jɔ du kɔnɔ, i b'a fɔ ko building, a ɲɔgɔnna so tɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ. Bɛɛ dabali banna. Surakata nana kabakoya k'i jɔ, a ko ma, a k'i m'i den han ani masɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ, o tuma mun jinɛ bɔra yen de? Han, mun jinɛ bɔra yen? E mari masa, o y'a sɔrɔ u y'u datigɛ sɔrɔ ɛ Jimbo la, kɔrɔkɛ la. Kɔrɔkɛ nana, a b'a fɔ, a ko ma, i bɛ dugawu kɛ n ye, Ala ye hɛrɛ dɔ kɛ n ye, n bɛ ka du jɔ. Musokɔrɔba y'a laminɛ, a ko o tuma e de ka masɔnw filɛ nin ye? A ko awɔ ma. A k'i ye nin wari bɔ min? A ko kɔni ma taa dɔ faga ka bin dɔ kan dɛ, foyi tɛ e bolo, kɔni ma taa sonyɛni kɛ. A ko n ma, walahi ma sonyɛni kɛ, Ala de ye nin di ne ma. A ko o tuma e k'a di Ala ye ka tɛmɛ an tɔ kan, mun na Ala m'a di anw ma? I tɛ wari in bɔyɔrɔ fɔ. Dɔgɔnin taara se faamaw ma, a ko wari dɔ bɛ ne kɔrɔkɛ kun, ne ma da la n'a ma taa maa dɔ faga, a ye sonyɛni de kɛ. Faamaw ye maa bila ka na se kɔrɔkɛ sigilen ma. U ko e ye nin wariba in sɔrɔ suko ni dugujɛ, maa taara a fɔ an ye k'i ye maa fa, i ye wari in bɔ min? Surakata ko faamaw ka ɲɛmɔgɔ ma don so kɔnɔ. A donna so kɔnɔ, Surakata ye kɔlɔsi minɛ, a ko ya julu jalali wali ikramu, sanu poyira ka bɔ dugukolo jukɔrɔ. Kɔrɔkɛ y'a kun minɛ, a ye dɔ tigɛ, a y'a bila, sanu donna a nɔ la. Faamakɛ jɔlen ja tigɛra. Faama ko o tuma o ya julu jalali wali ikrami, hali ni ne yɛrɛ y'o fɔ, n bɛ wari sɔrɔ wa? Surakata ye kɔlɔsi d'a ma. Surakata, an bɛ ka Surakata fɔ, nka dɔgɔnin de ye Surakata ye. Kɔrɔkɛ ye kɔlɔsi d'a ma. Faamakɛ sinna k'i kanto ko ya julu jalali wali ikramu, sanu ma bɔ, foyi ma bɔ. A ko o tuma mun na ni e y'a fɔ sanu bɛ bɔ e Jimbo, mun na a tɛ bɔ ne bolo? Ee, a ko Ala. Faamakɛ ko walahi ma sonyɛni kɛ, i ni Ala de ka di. Jimbo, ne tugur'i kɔ bi. Jimbo, Ala tɛ nin kɛ bɛɛ ye. Jimbo jɛyara, bɛɛ ye Jimbo kanu. O don kɔrɔkɛ a ko Alahu akubaru, a ye hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Kɔrɔkɛ ye du jɔ ka nafolo sɔrɔ, ka misiriw jɔ, ka fantanw na hinɛ. Jeli minnu tun bɛ na kule dɔgɔnin na, olu dɔw bɛ n'u jɔ kɔrɔkɛ ma ko fo n'i yafara an ma, walayi wari de dira anw ma k'anw k'a fɔ. A ko ne ma foyi fɔ maa si ye. Wa n'a b'i sɔn, a t'i sɔn mɔgɔ ɲɛna dɛ, i kelen n'a kelen. Wa n'i ko juru, a b'a fɔ wari ye Ala ta de ye, duwawu kɛ n ye dɔrɔn. O don tile ma, kɔrɔkɛ n'o ye Jimbo ye, a ko sisan n bɛ muso fɛ k'a furu yanni fajiri cɛ. Cɛkɔrɔba 44 de y'a ka da konko, bɛɛ nana. N denmuso bɛ n bolo dɛ, aa i kɔni i ka ko ka di Fatumata ye dɛ, ɛ Jɛnɛba bɛ yen dɛ, walahi bɛɛ y'i den ko fɔ. Ɛ, dɔw yɛrɛ nana i ka ɲumanya kama: walahi, ne bɛ n den d'i ma, hali ne t'a d'i ma, i ye hɔrɔn de ye. K'a sɔrɔ a ye san 40 sɔrɔ o sigilen ɲɛna, maa si m'a d'a ma. Ja, Ala nan'i to a ka masaya la, dɔgɔkɛ jugu, a bɛ baara kɛ yɔrɔ min na, a ye wari dun ka dama tɛmɛ, n'o ye surakata ye. Faamaw y'a nɔ minɛ k'a gɛn ka bɔ baara la, k'a kan ka minɛ. Dɔgɔkɛ nana ka na se ba ma, a ko: ma, ne ka baara tiɲɛna, u ye ne gɛn, papiye filɛ ne bolo, ko ni ma wari sara, k'u bɛna minɛ.